An balimaw aw ni ɲankuma kibaran bɛ an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko kɛnɛrɛ jɛkulu min kɔni bɛ Gawo mara la ni an b'a fɔ o ma ko ONG ni olu ka baara kɔni bɛnnen don dugudenw dɛmɛni kɔni ma olu kɔni jara ka baara bila boloda tɛnɛn tɛmɛnen ka taa u daga Tasaki ka baarakɛyɔrɔ kɔni na k'u ka nisɔngoya kɔni jira kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko ONU ka kɛlɛbolo min kɔni bɛ Mali la nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko MINUSMA k'olu kɔni taara Tasaki ka da kari ka u ka fɛn caman kɔni cɛn wa ko mandat foyi kɔni t'u bolo min bɛ se ka u yamaruya ka u ka da kɔni kari k'u ka fɛnw caman kɔni cɛnni ye o de kɔni kama sa ONG tɔw jara ka fara Tasaki kan k'u dɛmɛ nin ko in na wa ko u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔni dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min kɔni na ko olu bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko Koro bingannikɛlaw kɔni binna mɔgɔ 2 kan ka u faga a yirala k'a fɔ ko binna mɔgɔ 2 minnu kɔni kan k'u faga ko dɔgɔjɛlaw kɔni de kun don u kun bɔtɔ don dɔgɔ la Koro dafɛ dugu la n'a bɛ fɔ o ma ko Madugu tɛnɛn tɛmɛnen Banama dafɛ dugu dɔ la npogotiginin dɔ kɔni su yera yen nɔ kungo kɔnɔna la npogotiginin kɔni si b'a ta san 10 ɲɔgɔnna la an kɔni bɛ don min na i ko bi npogotiginin kɔni ka saya kɔni tɔgɔ ma dɔn nka ko kɔni bɛ an ka finitigiw bolo olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la halisa an balimaw aw ni ce aw ka kulomajɔ la ni kibaruya nin de kun b'an bolo